Alamsa Desember kalo kilita and kilisa pa flan muga antul demesteve chenam so ni cheoni atuma ayo bismillah wado kibaru kene kan fuli anita no wan kan wana lami ba bela jeli maliko na ani maliko ayo wado kibaru no wakati sele foli ko fe kuna fol ba min mambulu kuluda ukuluka uludo betalike anga mali eta major general des armées be buka communiquer mi yere kon nan habada mali de umbele jele yere kulla ka foka nga fintik la ka uga kolosili yere do kon sin fe mi yere kera sebabu localité yere la mi yere kera tarata temene disamu kolo kile koronto samba flan wa anduru kanga fintik la ka yere kon ye ba machuale mawa pikabu do yere kon pikabu mi yere kon nanani essence barko chama yere kon ma kon na kanga fintik la ka o pikabu bela jelentie ko donc fole fana la kanga fintik la ka ba machuale mawa daga sigoro do fana ye minu yere fana ko kon o yere kele fana la wa pikabu yere fana kuma no ni karbira fana ko kon ko ye fara bujugu ba yere kon ke kanyesi olu yere fana ma nyana minima fe kelele hukumu yere kon mi yere OCS ni olu yere office central de sud PFM mo yere kokulukoro OCS ma yere kon willa ka operation bebele do yere kon ke tenete mini décembre kolo kle shigi samba flan mo andur operation yere kon ke rasbabu yenu sera ka tegeda tramadol chama yere kon gani olu yere fana be jete nyana minima fe sabula me wati na fa ko bi shifira ka chama yere kon mo olu taninga u yere droge na yere obele tele yere fana ko fe ku mo fla yere fana mine ni siga na yere be ko mo fla no yere makafo ko lu yere be nyana minima fe yere feri wal makata fana tarata temene Desember kolo kile koronto samba flan mo anduru ku mali gouvernement mawye wajuru saraw yere kon damne samba flan an muga an sabaka table samba flan muga anan jurumi yere kon mali jamana yere kon na ko mali o juru saraw no yere kon damne tarata do ko juru no yere kanga sara jamana chakira do yere kalaro haleni fournisseur do yere reni prestataire do yere de ni mali alero kon kuma siga o juru no yere kon sara sante menen no yere kon na ko nga ko juru no kon sara lere kon damne na tarata tebeni kari temene Desember kolo kile wolonfla samba flan muga anduru mi yere pamu yeni olere programme alimentaire mondial yere de kolu ye deme bilebele de ke kanyesi dugu flere kon ma dugu fla mi yere be talike ngara haleni kono dimi yere ni nunu fla bela jenere be jate se November kalo kile muga anchigi temene samba flan muga anduru ina fambele jele rekon kuma kalama galu kone dugu yere kon nanya e kafa ko kurundo yere kon dafilan kalande bisaba yere kon no kira sababu ni ga kalande mo woro yere kon bona unina mo to minu yere kon tora o ko fe anya e kafa ko tena temene Desember kalo kile shigi samba flan muga anduru ko kala dilu yere kon sigi na kana claro yere la ninga na wakala yere damne tenete mene Desember kalo kile shigi samba flan muga anturi na fambele jele kon bola ko yere kalama mi yere Nigeria hale fintik la kauka banguru do yere kon digina Burkina Faso dugu yere kon nana kasoro yamare fo shere de maduma ko kum yere la nyae ka fo ko tarata temene Desember kalo kile kon to samba flan muga andur mi yere Nigeria gouvernement ma yere holu bura ka déclaration bilbile yere kon ko yere la Nigeria gouvernement ma yere ka fo ko yere la ko lu avion yere kon digina Burkina Faso dugu yere kon nan kunga ko avion yere kon jigina kasoro ko avion yi pando yere kon ke sanfila la ko yere kon na ko avion yere kon wajibi yere ka jigi sabula ka unte saka boli sanfila yere kon na ko aisi mawo yere kon yi o wale yere kon jalagi ka fo ko yere kon nga panguru yere jigina Burkina Faso jamana yere kon na kasoro kuma ya mara fo shere di oluni jira yere kon ma kunga ko aisi mawo ya yere ka fo ko yere kon dankari sharia do yere kon na kunga ko ni oluni jira yere kon yi na ko yere kon ma fo ka fo ko yere kon ma dankari sharia fo shere kon ko sabula ko avion yere kon ka me pan yere la ko de kira sababu no lu yere kon ya la jigi Burkina Faso du yere kon nana ni kuna fana ban ni ba mbulu ko bi amena min wala ya nga bindugi bar kon nana Aga mali état major général des armées be buka communiquer mi yere kon nana bada mali dum bela jele reklo la kafo kanga fintik la kaw yere kon opération blebele do yere kon ke tarata temene Desember kolo kile kon to samba flan muga andur ko opération yere kon kera anga fintik la kaw oluga kolosili do yere kon de se babugu
ni obe jama circle yere konna na wafana be nyora yere de region yere konna na ku ka operation yere kon sefe kanga malfinte la ka sanfe kele kemna yere de koni bamachi wale mauga pick up yere do kon de chip ku pick up yere konna na ko tajima fen chama yere kon ku pick up yere konna na bar kon chama sigisigile ne kon kuma kon na kanga malfinte la ka yere koni operation belebele yere kon keni ganye si o pick up yere kon manika na kon fe bela jele chi kuka o operation yere kon kera soma da fila yere refe wafana o donkele yere fana la kanga fintik la kaw yere operation bilibile do yere kon ke nege kanyeta an fila wakati yere ni o yere klikan fila yere ri nu yel seba soro operation yere fana la sabla ya yere ka fo kanga mali fintik la kaw yere yeba ma jole ma o daga sigero do yere kon yere kungo kona yere la o daga sigero yere fana la ni pikapu yere fana chama yere fana kumeno ko karbida ni fana kuma pikapu nu yere fana konna o ko fe o ga soro ko operation yere kon ke ninga nyesi o daga sigero bela jelere kon maninga o bela jelere fana chi ko ba machwale ma do yere fana me yiriba su do yere kon ko operation ba yere fana ke kanye so lo yere fana maninga o lu bela jelere fana o ni yere la anga mali état major général des armées be hakil nasi kuma yere kon fo ka fo mal de bela jelere kon wa ba nga findik la ka wa chesir nu ga barake chugo yuma yere kon yira ayira mali jamana kon do bela jelere kon na ka fo ka nga findik la ka yere kon me mali jamana yere kon nan wala saka mali de nu bolla fo bela jelere la kana alen ka dangari ba machwale ma ko mena su bela jelere kon ni yoro yere la yere fana be foli bele yere kon ken ni kanya si anga jamana autorité bela jelere ma na nga findik la ko bela jelere kon ma wa chesir nu ga barake chugo yuma yere kon la kana ko yere la mali jamana kon nana ali same do re ka la ka basigi yere do mali jamana kon nyena min ma fen kele li hukumu yere kon nana min yere kulugoro office central de stupéfiant ma yere kon ni ko yere kon ni opération belebele do yere kon ke tenete mine décembre ko lo cliché gi samba flan mo ga anduru nyemana localité yere la opération yere kon nyema yere kon me mami yere volo to wore ko commissaire divisionnaire Segala M Kanté kale yere kon kumini opération nyemogaya yere kon na anina ga chedo yere kon u yere sera ku tege yere kon da tramadol comprimé bakile an wulum vla yere de ka halenu ye ma vla yere kon ne nu ke me ka siga na yere kon ko ma vla nu yere kon na we tramadol comprimé mi yere kon mine holu yere be talike tramadol 225 mg comprimé kem woro an wulum vla hani tramadol 250 mg comprimé kemenani yere fala kan i wale yere kon me osese ma wache sirinu ga barake chugo yuma yere kon yina ni ori ka dankari yere min ma fe yere bela jile kon kele langa mali jamana yere kon nana ni ulu yere kon me ka ge sababu ni ga dankari ma chama yere ka kene yere la ko ma flamin yere kon min na ko yere se fe ni siga na kon kembe ulu yere kon na ko ulu yere di yanga jamana fente la ka yere kon wala sa wata ga siga le ani ni ngal ba yere kon tengo mo flanu ni yere la kulugoro osesi ma yere kon me ga uba chesirinu ga barake chugo yuma yere ni ori ka dankari yere min ma fe halini fura jugu bela jilere kon tali ana fede la mali jamana yere kon nana tenete mine décembre ko cliché gi samba flan mo anduru ministre de l'économie et des finances boraga communiqué mi yere kon nana ya damal do bela jilere ko la ka fa ko juruminu yere kon me mali gouvernement yere la cabinet samba flan mo an sabaka tabla samba flan mo anan yere la ko étape do yere kon bena blessing kaminu yere bena ke sababu yininga o jurunu yere do saraka bolu yere la ministre ya ira ka fa ko jurumi yere kon me mali jamana yere kon na ko jurunu yere bela jelere kon ko meta fo sefa war milliard kemenan an bisaba an kon to yere la ko nga ko samba flan mo anan octobre kalo yere kon na ko sefa war milliard keme fla yere kon tar la ga o jurunu yere kon na wala mi yere kon kera sababu yininga chama ba yere kon bo mali gouvernement yere ka juru la samba fla muga annan septembre kalo la katabla samba fla muga anduru septembre kalo yere la ko juru no bele jere kon kumeta fo sefa war milliard ke mo waro yere la ko samba fla muga annan octobre kalo yere kon na ko sefa war milliard ke me flam yere kon sala ko kon kera sababu ni nga chama ba yere bo mali gouvernement ga juru yere la ko kum yere la nyaay ka fa ko wala sa o juru nu yere kon chama ba yere kon nga saraka bo yere kon na gouvernement ma yere kon ni programme kura do yere repla singa mi yere damne na tenete mini décembre ko cliché gi samba flan mo andur mi yere bina ke sababu wala sa mali ale yere kon nga chama ba saraka ba ga juru yere kon na mali yere kon ya prévoir ka fo kabina juru mi yere kon sarabeta fo c'est fa war milliard ke me saba anta an flyer de la
ni programme mena ke sababu wala sa ga juru mi yere kon me gouvernement yere la kabini samba flan mo ga an saba katabla samba flan mo ga anan ni ga juru bela jere kon sara haniga samba flan mo ga an juru projet do fana financier ministre de l'économie et des finances ira ka fokal na soro ko soro ko gele kon me mali jamana yere kon nana ko nga ko mali ale kon me ga soro ko na sira do yere fana baraw sigi senkan mali gouvernement be ga yelma ba mi yere kondo aga jagera chama yere konna kerengere ala secteur minio yere kono be ga sababu ninga chama ba yere kon fara mali soro go yere kan mali gouvernement ma ga jesiri raw ya yira ka foko ulbena fere bela jere kon ne sigi senga ku fen fere kon be ke sababu ninga do yere kon fara uluga soro go yere kon nga ku bena fere bela jere sigi senga wala sa ko bela jere labatu ko ga ko bela jere ni wala sa ga jamana soro go yere kon ga basigi dola halen ka o yere fana la yiriwa kari temene décembre kalo kile wolo la samba flan mo andro mi yere programme alimentaire mondial yere ni ulbe wole de kopam ko yere kon yi deme belebele yere kon ke ni nganyesi dugu fla yere mane o dugu fla no yere be tale ken gara len kono de ni dugu fla no bela jele be se wu region yere kon nana autorité locale ko ko fola ko ni don belebele no yere kon kera kanyesi maminu yere kon mani sebere yere kon te maminu yere ni dugu fla no yere kon nana o don no yere fana dili yere be tale ke kabaton muwa an wara yere kan ku yo don no yere kon tani klama chaman bayre de kon jeni localité flanu yere kon wala mi yere kon kera sabo ni ngani dugu flama o bela jele kon la lisoja ko sobe pam mo ko yaira ka fo ko yere kon ni wala yere kon ke wala saka dankari pal ko dese bela jele kon na mani dugu do yere kon nana kerengere ni ala gele yere wati yere kon na ni ceremony bele yere kon kera pam nyemo ba yere de nyana haleni maminu yere kon bénéficiaire do yere kon na oluga representa chama bayre kon kuma ni yoro yere lande mstv ma yere kon ya me pam mo yere kon fo wani wala nyuma bayre kon na kanye sini manu yere kon ma maminu yere kon me gele yere kon na amu fo ko sobe wani wala nyuma yere la novembre kalo kile muga an shigi temene samba flan muga anduru ina fambele jele kon ba kalama wala mi yere kon kera galu kon dugu yere kon nanya e ka fo kukurundo yere kon dafilani kalande ma bisaba do yere kon wala mi yere kon kera sababu ninga kalande ma woro yere kon bone uni yere la o ma woro nunu yere kon cela ni muso manduru o la len ceman kele yere kon na o ko kum yere la nya e ka fo ku tene temene décembre kalo kile shigi samba flan muga anduru maminu yere kon toro ku yere ko fe ko yere kon sigina ninga ta wakala yere kon ninga ta wakala on bela jele yere dam nanya e ka fo ko ni wala yere kon ma chama yere kon e deme do ba yere kon kanyesi ni demsen nunu wa somo yere kon ma alen ka wala do yere fana ke kanyesi demsen minu yere fana kume ko yere kon na wala sa waki yere fana ka sigi uganye na wala nunu bela jele yere fana ko tene temene décembre kalo kile shege samba flan muga anturu hambela jele yere kon ye ka fo komi yere Nigeria ale ka fintigla ka ko pangru do yere kon jigina Burkina Faso du yere kon nana pangru mi yere kon jigina ka soro ya maria fo sherere madi Nigeria fintigla ka yere kon ma o ko yere de senfanya ye ka fo ko confédération des états du Sahel ma yere kon borani ga Nigeria ma yere kon jalagi go unu wale nu yere kon na confédération des états du Sahel ma yere ka fo ko Nigeria ma yere kon ye sharia do yere de soso kerengere ne la pangru ko sharia yere o ko hukumi yere la nya ye ka fo ko tarata temene décembre kalo kile kono to samba flan muga andur mi yere Nigeria gouvernement ma yere kon ye ulu yere kon boraga communiqué mi yere kon na ya yere ka fo ko chen yere kon na ko yere kon nga panguru yere kon taraji Burkina Faso du yere kon na ka soro ko yamara fo shere maduma ko nga ko ne ay ko yere kon nga panguru yere kon jigina ko sabula ka kun wajibi yere kon do ko ka panguru yere kon ji ko sabula ko panguru yere kon e pandore ke san felala o de kera sababu no lu jigina Burkina Faso du yere kon na sabula olu kun asuru yere de la kosobe Nigeria armée de l'air ko korofola ko shara fefere kon me panguru ko yere kon na ko lu shara o bela de yere kon bato o fana ko maminu yere kon kuma o panguru yere kon na leni panguru yere bela de yere kon ko fo shere de mo shi soro Nigeria ma ko communiqué officiel de yere kon se famille yere ko commodore de l'air ni ale to de ko ejodam ale yere ka fa ko panguru yere kon wilen ka bo Lagos ni o yere Nigeria fa ba yere kon ko wati yere kon na lu ya don ka fa ko fendo yere kon be panguru yere kon na ko
ko yɛrɛ kɔsɔ k'olu yɛrɛ kɔni taara jigi Burkina Faso dugu yɛrɛ kɔnɔna sabula ko olu ni yen yɛrɛ de kɔni kun ka surun wa u y'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye Nigéria jamana fintigilakaw maaw yɛrɛ kɔni bisimila ka ɲɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna wa fana k'u ka baara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bɛna daminɛ wagati dɔ kɔnɔna na ko ni wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni bila Nigéria ni ale yɛrɛ fana bɛ Afrique de l'Ouest tɔnba yɛrɛ la ni o ye CEDEAO yɛrɛ de ye ale AES jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ ye Nigéria ale yɛrɛ kɔni y'a yira bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni ma pankuru ko yɛrɛ kɔni sariya fosi yɛrɛ sɔsɔ a y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni k'u wajibiyalen yɛrɛ kɔni k'u ka pankuru yɛrɛ kɔni jigin yanni a kun ka kɛ bɔnɛ dɔ yɛrɛ kɔni sanfɛla yɛrɛ kɔni na ko nka ko AES maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka olu jalaki ten yɛrɛ de k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ye pankuru ko sariya yɛrɛ kɔni sɔsɔ Donald Trump ni ale yɛrɛ ye États-Unis jamana ɲɛmaaya ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseliba yɛrɛ kɔni kɛ min na a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Volodymyr Zelensky ye ne ale yɛrɛ Ukraine jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni Donald Trump yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni jalaki wa fana a bɛ wele yɛrɛ kɔni bila Ukraine jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u ka wuli ka élection yɛrɛ kɔni kɛ ni ka jamana ɲɛmaa kura yɛrɛ kɔni sigi u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula a y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana yɛrɛ kɔni tɛ ka fanga kɛ ni démocratie fanga yɛrɛ de ye tuguni Donald Trump ka entretien dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni kɛra tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 9 san 2025 Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko ni y'a ye ko Ukraine ale yɛrɛ kɔni ye a ka territoire caman yɛrɛ kɔni perdu k'a ka kan yɛrɛ kɔni ko Ukraine jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka wuli ka élection yɛrɛ kɔni kɛ o ko in yɛrɛ kɔni na wa ni ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na a bɛ ka Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni jalaki kosɛbɛ wa fana k'ale yɛrɛ kɔni bolo Donald Trump ko a ka kan yɛrɛ kɔni ko waati yɛrɛ kɔni sera min yɛrɛ ye Ukraine yɛrɛ kɔni ye k'u ka wuli ka élection yɛrɛ kɔni kɛ ka fanga kura yɛrɛ kɔni sigi wa a bɛ Kiev yɛrɛ fana jalaki ni o yɛrɛ fana ye Ukraine faaba yɛrɛ de k'u ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dabila Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko Ukraine ni gouvernement maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka démocratie ko kuma yɛrɛ de kɔni fɔ ko nka ko in yɛrɛ kɔni bɛ ka se wagati min yɛrɛ kɔni na ko démocratie yɛrɛ kɔni tɛ yen bilen ko Ukraine population maaw yɛrɛ kɔni kan ka choix kelen yɛrɛ kɔni ta ni o de ye ka élection yɛrɛ kɔni kɛ ko ale Donald Trump yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u kan ka élection yɛrɛ kɛ ko nka ko ale yɛrɛ kɔni t'a dɔn ko maa min yɛrɛ kɔni bɛna sebaya sɔrɔ o élection yɛrɛ kɔni na Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2024 mars kalo yɛrɛ kɔni na ko élection yɛrɛ kɔni kun kan ka kɛ Ukraine jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko nka ko yɛrɛ kɔni ma se ka kɛ k'a sababu kɛ loi martiale min yɛrɛ kɔni sigira loi martiale yɛrɛ kɔni sigira Ukraine jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sababu kɛ kɛlɛ walima ko dugukolo yɛrɛ kɔni mana jamana min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko de bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ loi martiale yɛrɛ kɔni sigi loi martiale yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni bɛ di finitigilaka dɔw yɛrɛ kɔni de ma a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ye ale yɛrɛ kɔni bɛ ka welewelemada yɛrɛ kɔni de kɛ k'a ɲɛsin Ukraine jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u ka wuli ka élection kura yɛrɛ de kɔni kɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka jamana ɲɛmaa kura yɛrɛ de kɔni sigi sabula a bɛ Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni jalaki k'a fɔ k'a bɛ ka jamana yɛrɛ kɔni mara k'a fɔ k'u bɛ démocratie yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ k'u tɛ démocratie yɛrɛ kɔnɔ bilen tuguni ni ne bɛ dan sɛgɛn ka bi don kibaru kan man kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma